babe an filɛli kɛbaga n'an kanubagaw ye aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina ni a b'an suit sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka émission mandi de kan toujours heure bɛɛ n'o ye séquence rap n'o bɛ diffuser aw ye chaque mardi à partir de 18h an m'en profiter an b'a fɔ ye ko aw ni fama an b'aw sanbe fatigiya la batigiya la kɔrɔtigiya la dentigiya la musotigiya la a ka ca a tɛ ban ala ka garizɛgɛw foni ala ka aminakow bɛɛ nɔgɔya ala ka aw yɛrɛ mɛn an kɔrɔ ala ka aw mɛn ka an suit halisa ka aw caya ka an suit halisa parce que anw bɛ yan aw de kama ko duman dama dɔrɔn pour que aw ni stress yɛrɛ kana ɲɔgɔn ye comme an y'a fɔ ye cogo min na ni aw ka séquence rap kɛnɛ sigilen bi an n'an ka rappeur de marque de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi n'ale tɔgɔ ko Jawula Gang wɛnzɛn kɔnɔni kan jumɛn b'i da? Elle est tranquille dɔrɔn i bisimila i nana an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ ça va bien? Oui ça va. I bɛ foli jumɛn k'an filɛli kɛbagaw ye? Bon n ka foli bɛ bɛɛ parce que olu de kama u b'u ka forfait jeni ka téléchargement kɛ pour que ka view ye ka bɔ nouvelle caman kalama Mali kunnafoni bɛ to ka min di émission ko in na bon n ka foli b'u ye quoi n ka foli b'u ye. D'accord donc Jawula Gang halisa merci beaucoup comme i yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ séquence rap de kɛnɛ kan i bɛ ɲɛfɛ dɔɔni nka séquence rap but ye ka rappeur minnu bɛ kɔfɛ dɔɔni k'olu pour que olu ka se ka ye kosɛbɛ quoi voilà donc Jawula Gang an tɛna kuma janya tuguni Jawula Gang concert kɛra cogo di fɔlɔ? Bon concert jara ça a été bien passé. Et puis kura mun yɛrɛ jiginna non ka se ka ne dabaliya ban tentɔ ko dɔnkili tɛ kɔrɔ kuma bɛ fɔ dɔnkili la ko o de don. Non franchement parler c'était bien. Oui donc i y'o lamɛn quoi. Non a bila man ɲi n ko k'i ka sabali. Ok bon a ma mɛn n bɔra ka EP dɔ bila le 11 yɛrɛ le 11 mai donc n bɔra ka EP dɔ bila 7 morceaux bon ni clip kelen mais clip an ma se k'a bila réseau sanfɛ fɔlɔ mais dans la semaine a bɛ bila inchallah. D'accord, y a EP pas de yɛrɛ souci. titre ye La Rue ye. La Rue ko i n'a fɔ bɔlɔn kɔnɔ bamanankan na fɛn caman b'a kɔnɔ n kɔni bɛ ka kuma min k'a kɔnɔ a bɛɛ ye bɔlɔn kɔnɔna ye a bɛɛ bɛ dans La Rue a bɛɛ bɛ carré kɔnɔ. D'accord n ko de ka d'an ye de ka d'an ye mais Jawula Gang e yɛrɛ ye jɔn ye? An bɛ nin bɛɛ la o e ye jɔn ye fɔlɔ? Bon Jawula Gang ne tɔgɔ yɛrɛ ye Jawoyi Kante. Jawoyi Kante. Voilà. Jawula Gang nana cogo di? Bon Jawula Gang nana cogo min na n taara kun bɛ to ka taa congé la n grand frère dɔ fɛ yen nɔ Segu. Un jour bon o y'a sɔrɔ n tun ma rap kɛ fɔlɔ yɛrɛ o y'a sɔrɔ n tun ma rap daminɛ donc un jour a bɛ to ka kuma bɛɛ a bɛ n ci ka taga ko n ka taa cigarette san ka d'a ma ou bien fɛnw boutique la donc fatɔkɛ dɔ de tun b'an ka quartier la ale tun ka teli voilà a ka teli quoi donc en ce moment n'a kun ye ne ci dɔrɔn ne bɛ n boli ka taa ci la joona boutique la ka segin donc o fatɔkɛ kun tɔgɔ ko Jawula Gang. Jawula Gang voilà ok donc a bɛ ne wele o la ko Jawula bon o wagati a tun man di ne yɛrɛ tun bɛ kasi ka to ka fɔ ko dabila sinon n tɛ taa ka ci ni fɛnw kɛ i ma ye bon don la bon non nana commencer ka musique daminɛ dɔ tun b'an ka yɔrɔ la n'o ye grand frère Jate u b'a fɔ ma ko Mula Sonike voilà ale ni ne grand frère la u tun ye terikɛ ce moment tun bɛ to ka bɔ école la maintenant n b'u sigilen sɔrɔ ani grand frère donc a bɛ ka dɔnkili da a bɛ ka ci bon a nana diya ne ye quoi. E grand frère walima fatɔkɛ in? Non ayi an yɛrɛ fɛ yan nɔ Bamakɔ yan nɔ donc voilà o y'a sɔrɔ n ma rap daminɛ n bɛ ka kuma fatɔkɛ in ka niveau kan wagati min na o y'a sɔrɔ ne tun ma rap daminɛ rap in yɛrɛ nana cogo min na n grand frère terikɛ dɔ de tun bɛ yen ko Mula donc o de ye rap diya ne ye voilà en ce moment ale tun tɔgɔ Young Money voilà bon ne ye rap daminɛ ne tun kɛlen don ka n tɔgɔ kɛ Lil Young bon n ye son fɔlɔ bɔ ten ka filanan bɔ ten ka na se sabanan ma bon n yɛrɛ nana n sigi don dɔ la n ko ne grand frère de la ka tɔgɔ dɔ fɔ ne ma ko Jawula Gang est ce que ne tɛ tɔgɔ da n yɛrɛ la ka kɛ Jawula Gang a nana o cogo de la Jawula Gang nana o cogo la. Ne ko i hakili bɛ fatɔkɛ in na disons i n'a bɛ ɲɔgɔn ye halisa? Non an famana mais o kɔfɛ i b'a fɔ wagati ninnu moment na à peu près 7 ans kɔfɛ n'a ye ɲɔgɔn ye Segu mais n famana ka nouvelle ma sisan. D'accord. Jawula Gang i bɛ musique la nin y'a san joli? Bon ne ye dɔnkilida daminɛ 2014 mais 2016 ne ye san kelen kɛ n tɛ dɔnkilida
o kɛra 2016 bon c'est moment n ye defu de jɛ quoi donc n ye defu jɛ famille kɔnɔna la u n'a fɔ i ka yala bɛ ka caya des trucs comme ça a bɛ tan bon ni ko ye ne yɛrɛ ɲininka ne bolo musique de bɛ ka to ne bɛ ka defu jɛ donc est ce que n tɛ ensemble jɔ fɔlɔ ni ye defu sɔrɔ n bɛ continuer k'a kɛ donc n ye 2016 bila n ma dɔnkili da après 2017 n commencera à daminɛ donc an bɛ se ka jate 7 ans fɛ voilà an bɛ un na bɔ a la oui 7 ka ans kɛ 7 ans oui non tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ dɔ kɛra tiɲɛ na dɔ kɛra i hakili b'i ka fɔlɔfɔlɔ dɔnkili dɔ la ouais n hakili bɛ n ka sɔn i daminɛ ni i b'a dɔn o wagati sɔn bɔ yɛrɛ tun tɛ aw bɛ taga aw b'a kɛ telefɔni kɔnɔna la e k'o dɔ da tan tɔ bon ne ka sɔn dɔ bɛ yen nɔ ko dusu t'aw la dusu t'aw la dusu t'aw la dusu foyi de t'aw la hali sini ne b'a fɔ ko dusu t'aw la yangu la ne bɛ bɔ ka jama jaw la bagi jama foyi de t'i la i ma bon wagati ko n ka gɛlɛn awɔ et tout sɔn kun ka gɛlɛn et tout ko yɛrɛ kun ka gɛlɛn c'est très difficile n hakili b'a la don la yɛrɛ an delila ka taa studio la k'an bɛ taa sɔn bɔ an yɛrɛ taara ni wari min ye k'an bɛ taa sɔn bɔ tellement k'an mɛnna studio la an ye wari bɛɛ don dumuni na yanni prise yɛrɛ ka daminɛ d'accord Jawula komi i yɛrɛ i da don i ka gɛlɛyaw la i tɛ continuer dɔɔni ka dɔɔni fɔ an ye o ko la i n'a fɔ musique kɔnɔna la bon en fait ma gɛlɛyaba fɛnɛ i n'a fɔ o cogo ninnu na mais studio ko kun ka gɛlɛya wagati 2014 ninnu wagati studio ko kun ka gɛlɛn pour que i ka se ka son qualité bɔ c'est pas facile voilà bon fo n'a kɛra o yɔrɔ ninnu ye quoi sinon hali sokɔnɔna ninnu na ou bien fɛn wɛrɛ non ma famille la kuma ma kɛ non kuma ma kɛ n ye defu jɛli min kɛ voilà n yɛrɛ comme u ye mankan ci i ka yala bɛ ka caya a bɛ tan sinon ma kuma musique kan mais n yɛrɛ y'a jateminɛ est ce que ne ka musique de tɛ ka to n bɛ ka defu jɛ donc n yɛrɛ de y'a bila o san kelen kɔnɔ sinon famille ma kuma n ka musique ko la u b'a kalama hali sisan ouais n grand frère yɛrɛ bɛ n dɛmɛ oui d'accord y a pas de souci i kan fili sa i kan fili sa o de ka d'a ye sɛlɛgu mɛlɛgu ninnu tɛ an bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ yanni ko dɔ waati cɛ eya sɛlɛgu eya heya sɛlɛgu mɛlɛgu ninnu tɛ an bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ yanni ko dɔ waati cɛ eya sɛlɛgu eya heya sɛlɛgu mɛlɛgu ouais. Attends. D'accord. Jawula Gang. Et ka idole joint rap la. Bon, il n'a pas mal là ouais. Dieng. Adam ne mal la folo. Bon mal là. Bon ne be n'a pas malin mais ne be malin kelen la mais kusuwe re. Mi me n'a pas mi musique kadne. Oui, Makide Herba. Moro Gang Herba. Voilà bon na ma chance sɔrɔ ka ale dɔn et tout voilà bon n kɔni m'ale de ka son la mais min ka flow bɛ ne yɛrɛ don a ka lyrics a ka projet yɛrɛ quoi olu fɛnɛ ka ɲi voilà bon Mali la yan nɔ olu de kɔni bɛ ne ci yɛrɛ an ka taa kɔfɛ bon kɔfɛla la ne bɛ mɔgɔ min lamɛn yɛrɛ kosɛbɛ Travis Scott de est ce que ne b'ale dɔn voilà c'est un américain ne b'ale de lamɛn trop Amérique yɛrɛ ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ musique yɛrɛ la ne bɛ ale de lamɛn kosɛbɛ Travis ayi mais an question ye mun ye i ka idole jɔ ouais ale de ka di n yɛrɛ yɛrɛ ale de Travis d'accord y a pas de souci i ye san joli Jawula Gang bon ne bɛ 22 ans 22 ans oui à ce moment d'accord i yɛrɛ i ma taa yɔrɔ la nka i t'i kan sili tuguni machine fɛnw i kan sili tuguni k'anw ka teli ko Monster sigida jɔngi bɛ an terikɛ ɲaga ni pays bɛ kalaya y'u kɛrɛbɛ tɛ kuma tɛ civili ma don o don dérangement plɛgɛ goye nɔn ta bɛ pan marifa mankan ye pa n'i y'a mɛn nɔ a ma s'i ma ni ma plɛgɛ goye a bɛ pan a bɛ pan dɛ bɛ pan e yɛrɛ bɛ pan d'accord Jawula Gang i bɛ se ka i da don i ka avantage la i ye avantage min sɔrɔ musique kɔnɔna la bon i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na fɔlɔ ko caman kun ka gɛlɛn n'olu ye son bɔ niveau fanfɛla ye bon ce moment an bɛ se ka qualitéw di mɔgɔw ma ka sɔrɔ an ma sɛgɛn i n'a fɔ fɔlɔ an tun bɛ yala min kɛ studio kow la ou bien son bɔ wariko ninnu na non
sisan olu caman nɔgɔyara 2020 kɔnɔna la ka na bila fo sisan na olu caman nɔgɔyara yɛrɛ yɛrɛ hali clip ko ta fanfɛla ni fɛn ninnu na parce que n'i y'a jateminɛ ne y'a f'i ɲɛna wagati min na yɛrɛ ko n ye dɔnkilida daminɛ fo 2020 de la ne sera ka clip kɛ oui ma bon n kɔni clip kɔni bɛ n bolo sisan clip bɛ n bolo a ka can hali n bɛ ka dɔw tourner hali sisan mais an bɛ ka n ka EP yɛrɛ clip caman kɛ bon i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min dans la semaine yɛrɛ clip dɔ bɛ bila fɛnɛ. D'accord, y a pas de souci. Jawla Gang ne ko musique ka ca o musique suguya ka ca zuku bɛ yen balanu bɛ yen mais mun na e yɛrɛ pour choisir. Bon parce que ne yɛrɛ mɔgɔ min y'a to musique diyara ne ye n bɛ k'a f'i ye ko mun la ne y'a sɔrɔ ale tun b'o de kɛ quoi ale tun bɛ rap de kɛ. Ok o de ye rap diya ye. Parce que ne y'ale ka dɔnkili genre min kɛ a dɔn en ce moment o ye rap de bɔ en même temps o de tun ka d'ale rap trap quoi. I n'a fɔ musique basima ninnu hardcore ninnu voilà olu de tun ka d'ale. Bon ne yɛrɛ nana essayer ka n dege olu la pour que ka se k'o maîtriser bon en même temps o de ka di ne yɛrɛ fana ye musique yɛrɛ la trap quoi hardcore minnu ka girin. Y a pas de souci. Il m'a fait un Geneva là. Il m'a non ok ami Geneva fasa ngo sisane yoro jume ngosane ato sami ama song glan a chime wo giga sonori magia jaranye. D'accord, merci beaucoup. Jawla Gang akadi rappeur jume ga featuring ke bon en ce moment ouais bon Malila non Malila non bon ina fo mi fi na dro maki quoi maki de ga po ka dine ko sube akadi ouais maki ga featuring ke ya pas tu sais na re ni ye doronke go to be ouais don ya pas tu sais ti kan fi tu kon comme émission mi ga sa funchara la ege fente kun ebi yada o mai alni femme puta o mai wari ka bo atelado o mai mama nyeji ka bo o mai charmunte ebi lenke o mai chegolonye ega dopa yereta genga walfe kushi gramu chama aya okay aran je aoje yo je y a pas de souci non franchement yi kun munu fo folo la olu shi mayne an no luke ou bien olu may d'accord Jawla Gang idi da do ga projet la ouais bon comme bora photo na ni EP dobla le 11 mai bon mes clips quand ni la bora concert que c'est le je ma concert ni mantemena voilà jama soro la a jara quoi be mara kan sigida konna la no wenzen parce que nere be bo wenzen ni wonyo de fo voilà nere be bo wenzen ta wenzen to ngoni ko Jawla Gang lala be baro ouais franchement voilà donc ite foli bele ba ko lui ouais non nga foli wenzen wenzen ka bela voilà aka fierté oui nga foli u be on continue le projet ouais bon nous au Luminke fait concert qu'on temena ça a été bien passé mais parce que il y a tout me faire 6 jours d'aller c'est vrai ma foni voilà un niveau là pour que ça rappelle chaman demain parce que bon un niveau là pour que ça ville qu'on a là il faut 15 km nous on a Wenzen en Bamako là qu'on a là parce que avec c'est une rock fait donne chaman me uta ayoro don mais un RFN ga bara de musique là pour y aller à bon quartier au de cadnere au fene parce que grâce à moko do kama yoro do be se ga don fene voilà bon me fera si jodo d'air artiste ou demain quoi ou demain war côté foite ou demain quoi il n'a faut une difficulté mi sur musique ko la qualité ko la voilà o kana na se go lu soro d'accord un clip kon beta fan felan boluen kuna dans les jours à venir kasi ka ke an la masika ke ina no ben kuna au look quoi voilà bon un clip où on aurait aimé faire un clip chamane que parce que ça mal l'avantage du clip là que avantage beau là kataka un snap lui un projet là d'accord il y a pas de souci il dado école ko là on école ko beto ko disi ça bon ne de fusoro ne tra centre de l'électromécanique l'électromécanique dit que bon on est BT1 là même BT2 quoi l'électromécanique là
Donc ne c'est dana musique bete dɔrɔn. voilà musique dɔrɔn. Sisan musique dɔrɔn. Voilà ani famille. Ani famille. Ouais. Ani ne. Ciao, Jara. Ouais. Ko yɛrɛ fɔ k'i bɛna n fasa dɔn. Non o bɛ kɛ o bɛ kɛ. D'accord. Jawula Gang. I furulen don wa? Non ne ma furu fɔlɔ. Ma furu. Ouais. Bon a tɛ sisan ko fɛnɛ tɛ a tɛ n kunna sisan yɛrɛ fɔlɔ. Ne ko. Eh. O dɔ bɛ yan. Ouais dɔ bɛ o ye diyagoya. Ouais o ye diyagoya. Kɛlɛ walima joli. Bon cɛ yɛrɛ ka ɲi ka naani voilà cɛ yɛrɛ ka ɲi ka naani de ta. A bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ bɛ olu ta ka ca ni naani ye. Bon ne ta a bɛ naani kɔnɔna la. Ale dimina la an ka nin kuma in ka ɲi ten tɔ c'est bon. D'accord Jawula Gang komi an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ la oui i b'i kan fili o la an bɛ émission clôturer. Ok donc bon n ka foli kɔni bɛ bɛɛ ye fɔlɔ en ce moment fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ fɛn o fɛn b'i ka forfait jeni ka don Mali kunnafoni kɔnɔ pour que ka nouvelle sɔrɔ n ka foli b'u bɛɛ ye. A n'an yɛrɛ ka f'u ye EP bila la fɛnɛ bɛɛ ka bɔ ka taa EP télécharger Jawula Gang officiel kɔnɔna la n ka compte YouTube ye ma 7 morceaux Layiru fɛn caman b'a kɔnɔ quoi ma i bɛ se k'i ka faamuyali ta sɔrɔ a la cogo min na. D'accord. Ok donc en voie de fili o de ka di ye. Mali kunnafoni k'i to i sigiyɔrɔ la k'i ladɔnniya Jɛnɛbisi bɛ yan aw de kama Umaru bɛ yan aw de kama Mali kunnafoni Mali kunnafoni Mali kunnafoni k'i ladɔnniya k'i to i sigiyɔrɔ la kelen no donc an ka foli bɛ bɛɛ. D'accord. Merci beaucoup franchement o diyara n ye. Yɛrɛ ye wuli tɔgɔ fɔ an ka sɔn na o de digira an na. I b'a tɔgɔ fɔ an ka sɔn na ko mun kɛra. Non jo t'o la. I bɛ dan Jɛnɛbisi ani Mali kunnafoni. E fasa bɛna da. Ani Mali kunnafoni baarakɛlaw. I bɛ Umaru tɔgɔ fɔ an ka fɛn na mun na. Ok ale fasa bɛna da. Yara. Fasa bɛna da. Voilà an b'an profiter an b'a faamu filɛlikɛbagaw ye. Ko Umaru bɛ yen basi foyi t'a la a ka foli bɛ aw bɛɛ ye. Juste a ɲɛ gannen don nin wagati in na o de la a kɛlen don k'an bila. A sirannen n'o ɲɛ de sa. N ka sirannen n'o ɲɛ de. I fana ye fɔ o de don. Ne ma k'o ye a. An yɛrɛ dara la. D'accord y a pas de souci. Donc an filɛlikɛbagaw aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali kunnafoni plateau kan. Kulonkɛ yɛlɛ stress zéro. An b'o dɔrɔn de la yan. Ka aw nisɔndiyara dɔrɔn anw yɛrɛ fana bɛ ka nisɔndiya ye to. Donc a ye continuer ka abonner ka j'aime badenba kɛ ka commentaire badenba kɛ pour que ka anw fana la nisɔndiya anw fana ka continuer ka aw la nisɔndiya ye to. A bɛ partage kɛ a tɛ jɔ. Oui, bien. C'est ça. Voilà donc aw yɛrɛ ɲɛ bɛ aw ka émission na ni ne kun ye séquence rap ye ani aw ka wɛnzɛnkaw ka kɔnɔni ni o ye Jawula Gang ye an kun nana ka na aw la nisɔndiya j'espère que aw bɛɛ sera ka aw ka tata ta la donc an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn mardi wɛrɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ la bisous.